ame arabala octobre kalo klifla samba flani mugannani mali kuna funi bololo sera wala jeba ama fo bla jerini nyantuma aw bismillah bi aga kuna funi wulu keneka kuna fundamnela bi anga jamana nyama bi kuna fundamnela ame octobre kalo konnala kalo mi tare no kanya shibro di nyoma ani denkere fi kalali okumu konnala nyina tabe ke ataku mugo ani kuna tona kena mi yere ko ni demfa tare no kadi kanyu me Jean Bosco ko nare mani ale yere ko ni professeur nyina ta demfa be ale bolo kasangani femi bulu di nyoma denkere fi kalali ko ni okumu konna ko kun folo ko ni minata kanya shi anga jamana shijela ka olu ko ni ma wala sa ka sega anga jamana shijo ka brazil le fra nyonka ko minu konna la wala sa be segi akilna di nyina ta babu sen rete do wala solidarité envers les victimes et de catastrophe un devoir citoyen pour un acte de civisme ni ote do wala ko ka bulu di nyoma ka de menye shi ma ko ma munu yedde fu de kun ko ni soro ikaro ka fanga jamana konna ola babu simi yere koni kanna ko sobe anga jamana ministre nyeshini do kene ya ko yere koni makada ka o koni boya masigiba ani karo ka fo hine bay kanyeshi o ma o deguni o lu koni ma ina fo bebe adona to mi anga jamana ministre de l'administration territoriale de la décentralisation ni o koni colonel Abdoulaye Maiga koni kasangani onika sigimi yere koni kera New York o lu koni feno ni o koni u assemblée générale des nations unies à New York ni o tako biolo la an konotona koni ikundo o kene ka anga jamana ministre koni kumara kosobe aka kuma konala akoni ibolongonde shi kosobe Algérie jamana ka sabu ke la khana balya mi anga jamana konala ko alni amaka kulo bagay akokorma do baga koni ayu kosobe ayu kuma chama fo kanyeshi o wali yere koni keneka wa ola sikelen koni keneka femi umaro hilal koni ni ale koni umaro ku jamana ka la sigidenye oni wore koni konala ni o koni femi ambassadeur représentant permanent du Maroc auprès de l'ONU ale yaira sigi koni keneka afana ibulonye shin kosobe ikaro ka Algérie jamana ko re koni meke ikaro ka fo basigi baliam koni me Sahara ulu yere konala o sababu yere koni ni Kande gardi konna la famille amicale des anciens élèves du Britannique militaire ni o koni fanga jamana Britannique militaire o la kholi din koro koni ka je kulubay mi yere kon to dara ko amicale des anciens élèves du Britannique militaire o lu koni nye jeli di baro koni buluda min kera septembre kalo klimuga an worote mini samba fla ani muga annani ni ak la place d'armes du camp de gendarmerie nationale konna to mikro buku ko o lu koni feno nyina tameke atako worona ikena mi yere koni ka o ye jeli fo pochi bakeli mbonyanku akera tenendo septembre kalo klebi saba samba fla ani muga anani dire ka ofeno kene la ko quartier mi yere kon be wile ko hamdallah tasma kon willa boutique bado kon na min kera sabu ka ma fla yere kon sebe ko joki wo ko fe minan chama yere fana kon chiena ayira la yero sibo ko kon fe kunjonjon kon ma sore karo ka foni femi ni nyanga tan kon na nga femi mamun kera di ku soro ba kon kon ra lul tara jona ka ukunda labtan so yere kon ka kasangani sibo ko yere ka wulika jo kon sera ka tasma maîtrise jona ame wakati mne ko sisa akuna fonia koni blala ko femi karo kafo ko kademe taganya shima o mamunu ko mi dukumpa kono kasabu keni bana jugu balo ni abifuma malaria walima difteri ni okoni sumaya koni jugu ya lemba koni ame wakati mne ko sisa ni bana koni duruno anga jimana konna la kosobe mi meka moko koni se krekra ne la demsen na ko akoni mi ga dekunta ka sinye si ulima ore kama ikaro kafo population koni wule daka kademe ni ma koni fe braza linga sega deme koni ndo umani wakati konna ko ana dogoyate alna kara sanke woni anyogona chamai wala sa ka sega ankishi ka boni banjugi ma ani abe munna ka sega de mendo uluma luka sega kenya ama fo ala ka sumaya bana yere koni ka femi ka amuluku anga jamana ko na la ka ankisi atoroma femi mopti gawo Tombouctou ni sira fla kon be boli kosobe kurumbul lawri kon feni ma kon be kurni ta kosobe ka o ku ka bulma fere kon ni nga kon ya jate mineni wakati nyunu ko ina mopti gawo Tombouctou sira kon ka nu kon be kurun kon ka o tagayro kon mage malore kon be do kurun kon na la ka ina foko teme ba ko walma o betugo ko kurun kon na la ka bingani wala ta ka o segere ka o bulo fenu ka bulo na fulo braja len kon mina wala min keme kamana gan ko bay hayoro ma ulire kon fe Amta Burkina Faso ayira la ka fo samba fla ani fla wakatulani oye 2002 koni Blaise Compaoré ni ale koni tunye Burkina Faso jamana nyamai ko aye jambe nani bonyan ko de koni fa dollar war chamana ko blagata shira ga burgi ka olu koni feidno
kasangani septembre kalo kile muga ani wolonfla samba fla ani muga anani akuna foniya la sira wagadugu ko kasangani 2002 wagatu ye femi Burkina Faso jamana nyema Blaise Compaoré ale koni kalo kafo ani atonyon ke français ni ORE koni Jacques Chirac koni ko uye jambe nani boyan ko uye odefa dollar wari chamana ka oblaga ta femi kalo kafo ni jamana ko folen kono wala sa olube seka ademe chuga mina jamana nyema siki kala fli koni na kasangani Robert Bourgi ere koni ka foy ay ayira kafo jamana nyema Blaise Compaoré ani aka ministre nyamani uye Salifou Diallo koni oluye ni ferende soro wala sa ube seka kisi kabo ikaro kafo sɛgɛsɛgɛli minnu kɔni kun bɛ kɛ wariko ta fanfɛla kɔni o fɛ o de kama Élysée yɛrɛ cour kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ni jambe naani yɛrɛ kɔni ladonna Salifou Diallo yɛrɛ de kɔni fɛ fo ka taa se Bourgi denkɛ fo ka taa se ministre Dominique de Villepin yɛrɛ kɔni fɛ ani ka a kuncɛ ni secrétaire particulier du président ye ni o yɛrɛ kɔni Jacques Chirac yɛrɛ kɔni a yirala ko san 2014 wagati ministre Salifou Diallo ale yɛrɛ kɔni binne wagati min na ale de kɔni ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔ wa ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɔnɔ a yira k'a fɔ ko ni jambe saba yɛrɛ kɔni kun fɔlɔ dollar wari de kɔni jamana fɔ min bɛ taa fɔ dollar wari miliyɔn 3 bɔɲanko o de kɔni na kunnafoniya dira Burkina Faso agence d'information yɛrɛ de fɛ Ami wagati min ko sisan Algérie jamana ni Niger jamana olu kɔni sigina tuguni ka u ka dalakan ka o la kurakuraya ni o kɔni tɛ tali ye fɛn min ka fɔ projet gazoduc transsaharien ni o ye o baaraw kɔni okumu kɔnɔna o bɛ tali kɛ fɛn min ka fɔ Algérie ministre ɲɛsinnen don jamana ko kanko ma ani Niger ministre ɲɛsinnen don jamana ko kanko ma u kɔni sigira ka kuma u bɛna se ka bolodi ɲɔgɔnmaw kɛ cogo min ka se ka jaabi ɲuman kɔni sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka dɔn ka fɔ domaine kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ raffinage ani pétrochimie a fɛn min fo ka taa se électronique yɛrɛ fo ka taa se électricité kɔni o koɲɛ olu yɛrɛ kɔni ma Côte d'Ivoire jamana ka kumalasirani o kɔni porte-parole de la Côte d'Ivoire Amadou Coulibaly ale kɔni kumari karo ka fɔ oni ka session kɔni kɛnɛ kan ka sangani jabidiw kɔni maaw bɛ ka ɲangili kuma min ta ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana kɔni ma ka fɔ ko Côte d'Ivoire jamana de kɔni nɔ don fɛn min ye lakanabaliya min walima basigibaliya min bɛ a dafɛ jamana kɔni kɔnɔna la a ye a yira a ka kuma kɔnɔna la ko Côte d'Ivoire jamana kɔni sin fosi tɛ o la fɛn min ye ka sangani ni ye a ta ka lajɛ Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko a bɛ taa fɔ Burkina bɛ maa ba 60 bɔɲanko minnu kɔni dalen Côte d'Ivoire ko wa ko ni gɛlɛya kɔni donna Burkina wa ko ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni donna Côte d'Ivoire dafɛ jamanaw kɔni fɛ ko u bɛ boli k'u ɲɛsin jamana min ma o kɔni ye Côte d'Ivoire de k'o kama ko ni a ta ka lajɛ sous-région kɔni jamanaden caman kɔni bɛ olu ka dugu kɔnɔna o la wa ko kun fosi kɔni tɛna bila ko olu bɛ lakanabaliya walima ka basigibaliya kɔni kolokolo dafɛ jamanaw kɔnɔna la ka d'a kan ko olu ka nafa tɛ a la wa olu ka bɔ tɛ a la an b'an ka bi kunnafoni olu kuncɛ fait divers kɔni kɛnɛ kan an bɛ taa fɛn min bɔlɔsira sanfɛla la jamukan dɔ kɔni bolo ni a bɛ wele ko V Bachelor ni an bɛ o saison sabanan ni wagati na ni a bɛ tɛmɛ Canal Plus jabaranisow yɛrɛ kɔni sanfɛ émission yɛrɛ tɛ dɔ wɛrɛ ye muso caman de bɛna u bɛna u participer ni concours in kɔnɔna ni cɛ kelen bɛ yen bɛɛ bɛ a ɲini ka cɛ in kɔni ka i yɛrɛ ko diya ye walasa a bɛ se k'i suganti cogoya min na ni ale bɛ kɛ bachelorette yɛrɛ kɔni ye fɛn min ye nin nata kun ye a siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana ka i sen don ni competition in na musolaka min kɔni tun bɛ ka an ka jamana kɔni jɔyɔrɔ fa ni kɛnɛ k'ale tɔgɔ ko Zeinabu Mayiga nka a yirala k'a fɔ kunungo competition épisode kura dɔ kɔni kɛnɛ kan Zeinabu ale sen kɔni bɔra i ka dɔn k'a fɔ émission yɛrɛ kɔni na bɔlɔlɔsira sanfɛla la maaw ye hakilina caman fɔ dɔw ko mun kama a tari tɔgɔ don na ka da kan nin tɛ an ka jamana kɔni danbe ye i ka taa fini dɔw don ka waleya dɔw kɛ ka kuma dɔw fɔ walasa ka se ka i koja cɛ ni a bɛ fɔ o ma ko ka a séduire nka fɛn min ka dɔn k'a fɔ nin wagati na Zeinabu Mayiga a yɛrɛ kɔni bɔra nin competition na a ma foyi kɛ n bɛ se ka fɔ an ka jamanaden faama kɔnɔna minnu bɛ nin ko in kalama ka da kan dɔw ye nin miiri manamana ko ye dɔw ko mun na a bɛ taa an ka jamana sen don ni manamana ko olu kɔni na an bɛ wa ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na a y'aw sɔrɔ to Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw la kunnafoniya jɛlen min sɔrɔ yen nɔ de aw kan bɛ dɔwɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ k'o ma kɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi